bi septembre kalo tile 10 san ba fila ni mugan ani kelen aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la aw tun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan o waatiw selen de ye nin ye a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi garibuden dɔ min n'ale si bɛ t'i jɔ san 10 o bɔɲɔngo la ale kɔni tora ji la an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ a kɛra septembre kalo tile 8 o tɛmɛnen na an ka bajiba min bɛ yan n'a bɛ wele ko Fleuve du Niger a kɛra o yɔrɔ la an ka seko ani dɔnko ɲɛnajɛba bɛ kɛrɔ ma n'o ye Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ a kɛra o kɔfɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 o wagati a yirala k'a fɔ ko nin cɛnin ka toli ji la ale de kɛra sababu ye embouteillage min ni a kɛra Pont des Martyrs sanfɛ a sababu kun ye o de ye. Sori Tarawele ale ye Yuwarukaw ka wajulukɛlaba ye Yuwaru ale bɛ Mopti o mara la ale kɔni tun jasira kabi juillet kalo tile 11 tɛmɛnen na maa marafɛntigi dɔw olu fɛ sa nka u kɔni y'a labila septembre kalo tile 6 san 2021 a ka denbaya y'a yira k'a fɔ ko a kɔni sera denbaya la basi foyi tɛ a nin na a ye kalo 2 de kɛ a jasobagaw olu bolo. Masina maa marafɛntigi dɔw kɔni fana kelen do ka ɲaro dugulakaw ni ka olu wajibiya ka musow k'olu bɛɛ datugu ni finifinman ye u ka dugu kofɔlen yɛrɛ sa ale ni Kolongo ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 5 bɔɲɔngo o de do u bɛ Segu o mara la a yirala k'a fɔ ko ni maa marafɛntigi ninnu tun bɛ cɛ 60 bɔɲɔngo o bɔ min n'u tun bɛ bolimafɛn sen 2 la u nana septembre kalo tile 8 ni dugu kofɔlen o kɔnɔna la u nana wagati min na sa u ni dugutigi kɔni ye sigi ka kuma ni ka o kɛ o de la u y'a la wajibiya dugutigi kan k'a fɔ ko muso o muso ni e kɔni bɛ bɔ i kan ka i ɲɛ ni ka o datugu k'i fari fan bɛɛ fana ka o datugu wa ko arajo fana o tɛ lamɛn u ka dugu kɔnɔna la bilen o fɔlen sa u ye an ka wolomasiri tabaw ni ka olu wele olu kɔni nana wagati min na u nana sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu kɔni u bolila. CEDEAO maaw ka kɛ ni u ka nali ye an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ sa u ka jamana ɲɛmaw olu kɔni fana ye ɲɔgɔn ye jabarani ni ka o kɛ septembre kalo tile 8 o tɛmɛnen na sa u y'a yira k'a fɔ kuma kɔnɔna la u ka sigi ka fɔ la u bɛna kuma an ka jamana o taabolo kan ani an sigiɲɔgɔn jamana n'o ye Laginɛkaw fɛ fanga sugusugu kɛra o min kɔnɔ a bɛ tile damadama bɔ u tilala k'a laɲini an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa fɛ sa n'o ye colonel Asimi Goita ye k'a fɔ ko Sumɛyilu Bube Mayiga min ni ale bɛ kaso bona ni wagati na ni ale y'an ka minisiri ɲɛmaa kɔrɔ fana o tun ye k'u k'a lajɛ ka Sumɛyilu Bube Mayiga a ka kaso ka o nɔgɔya ka sababuya kɛ a si kɔni o janfalen don. Yan foyilakaw fɛ yen baki kimɛli min ni a kɛra kalanden minnu kɔ n'olu ma u tɔgɔ ye sɛbɛnfura o la san 2021 kɔnɔna la wele kɔni bilala olu ma tɛnɛ nata in na septembre kalo tile 13 an ka faba kɔnɔna la u kana ka n'u ka baki ale kimɛli o kɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛkaw olu fɛ yen nɔ CEDEAO maaw kɔni bɛna taa Laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna la bi jumadon in na septembre kalo tile 10 san 2021 u bɛna taa ni ka taga u ka jamana ale taabolo cogoya ka o lajɛ tile 5 kɔfɛ ni fanga sugusugu o kɛra u ka jamana kɔnɔna la ka Alpha Condé k'ale bɔ a ka jamana ɲɛmaaya o la CEDEAO maaw olu kɔni ye Laginɛkaw ni ka u bolo bɔ CEDEAO baaraw olu la ni wagati kɔfɛlen na u tila tuguni ka wajibiya wolomasiri tabaw olu ka n'o ye fanga sugusuguba ninnu ye sa u ka jamana ɲɛma ni o ye Alpha Condé ka ale labila Alpha Condé min yɛrɛ ni ale yɛrɛ yɔrɔ ma dɔn maa fɛ fɔlɔ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw jana kunnafoni datugu sa an b'a da kulo kan k'a fɔ ko tare ka sababuya kɛ Mali kunnafoni ale ni mon plan B ka bolodi ɲɔgɔnma o kɔnɔna la aw bɛ se ka anw ka Mali kunnafoni.net ni ka a télécharger Play Store o kan walasa aw bɛ se ka lafiya o sɔrɔ cogoya min na Play Store ale sanfɛ i b'a sɛbɛn Mali kunnafoni TV n'i ye o sɛbɛn dɔrɔn i b'a a télécharger walasa ka se ka baara o nɔgɔya i bolo i ka
bolola téléphone na ale sanfɛ aw ni ce aw ni baraje Mali kunnafoni tɔgɔ la halisa ka aw ni anw to ɲɔgɔn bolo anw bɛ fɛn de kɛ fɛn min ni a bɛ aw lafiya sanga a n'a ka wagati nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na ni Ala m'an ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɛnɛn don inchallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ